tobili bɛ kala ji bɛ kala la ni barama yɛrɛ t'an tɛ balo. Fugan barama ye tobilikɛ minɛ fɔlɔ ye. Musow ni tobilikɛla caman bɛ baara kɛ min na dunuya kɔnɔ. Numu de yamaruyalen don a dilanni la Mali kɔnɔ. Muso caman bɛ baara k'a la kun caman kama. O de y'a to bi VOA Banbara ka gɛrɛn taara fugan barama dilan yɔrɔ dɔ la Sɛbuguni sugu kɔnɔ Ɲamakɔrɔ sigida 6nan la Bamakɔ. Isa Kante n'a balimaw fɛ yen. Ne tɔgɔ Isa Kante. An bɛ barama dilan na a mɛnna dɔɔni dɛ. O kɔni san 20 ni kɔ jan kɔni o b'o bɔ. Bon an barama dilan an y'a min sin fɛ de. An y'o sɔrɔ an ka so quoi. Barama tɛ dilan ni fɛn wɛrɛ foyi ye ni fugan tɛ. Danfara belebeleba yɛrɛ b'olu la. Parce que waatiw cogoyaw tɛ kelen et puis développement bɛ ka na. Matériel bɛ ka changer. Fɔlɔ baara tun bɛ kɛ minɛn minnu na mais sisan baara tɛ k'olu la quoi. Fɔlɔ an b'a fiyɛ an bolo ninnu na mais sisan courant de b'a fiyɛ. Ne tɔgɔ Alu Kante. Barama yɛrɛ bɛ dilan cogo min na i bɛ bɔgɔ lamaga fɔlɔ ka sɔrɔ ka bamɛ gosi ka mulu siri. Ka mulu fana kɔnɔ fa ka sɔrɔ ko dabiri bamɛ kan sa ka sɔrɔ ka yiri don a la san ka susuli daminɛ. Donc n'i y'a susu sisan i bɛna walankali daminɛ. N'i y'a walanka ka ban i bɛ buguri k'a la ka tila ka bɛɛ monter a nɔ la tuguni ka tila ka fuganji soli ka na i bɛ fugan fana sigi n'o mɔna i bɛ n'o k'a la. Aw yɛrɛ ka barama ninnu bɛ dilan ni fugan na suguya jumɛnw ye? Ne tɔgɔ Musa Kante. Voilà, fugan na sugu bɛɛ bɛ se ka barama dilan. A bɛ komi bɔsɔn wa bɔsɔn min karɛti min kɔnɔ ale ni mobili fugan ni moto fugan bɛɛ bɛ kɛ ka dilan ni courant fili ninnu. Dɔw bɛ ka fara kan yɛrɛ parce que fugan gɛlɛyalen don sa a sɔrɔli a ma nɔgɔn parce que Libanɛw fana donnen don a sanni ma an yɛrɛ ni Libanɛw de bɛ ka a tila sisan quoi. O de kɛlen don ka gɛlɛya ɲina trop olu b'a la moto ni motɛri ninnu ni ka fɛn fɛn bɛ ko motɛri ma fɛn olu fana bɛ taa kɛ olu le ya. Ka bɛn ni waati taabolo ye fugan barama sugu b'a la ka sumaya ka taa fɛ Bamakɔ. Ne tɔgɔ Yaya Kante. Alhamdulillah an ka client fanbaw n'i y'a ta k'a la i bɛ taa sɔrɔ a caman b'a la musow b'a la cɛw b'a la. Bon an bɛ livraison fana kɛ sugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fana ko kɛra cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen waati n'a cogo kama vraiment sisan kɔni a ka gɛlɛn dɔɔni. O so taga kuma ye samiya waati ninnu baarakɛlaw bɛ taa so waati min na a sugu kɔni a telima o waati ye wa. Barama nafa ka bon i n'a fɔ guwadominɛ. Barama nafa ka ca kojugu an b'a ye k'a fɔ adamadenya tɛ taa dumuni kɔ. Donc dumuni du fana bɛ tobi barama de kɔnɔna la. Barama suguya fana ka ca sisan forme bɛɛ b'a la et puis a bɛɛ ni a kilo hakɛ fana de don donc o bɛɛ n'a nafa de don. Sisan an b'a ye fana mɔgɔw tɛ furaw tobi hali bɔgɔdaga ninnu na tuguni an bɛɛ bɛ fugan baramaw de k'an ka furaw tobi k'an ka tobi min kelen don k'an sɛgɛn sa o ye barama kɛ an b'a ye k'a fɔ caman farala a sɔngɔ kan. O bɛ cɛ yanfan a bɛ muso yanfan barama nafa tɛ ban muso yɛrɛ ka baarakɛlan yɛrɛ de ye barama ye Mali kɔ kan Mali ɲɛ kan isa kɔni ni tiɲɛ yɛrɛ la a baara nɔ kan ye a bɛ se baara la rendez-vous o b'a la mais kuma dɔ la mɔgɔ numu ni mɔgɔ ɲɛnama tɛ han anw d'olu dilan. Nin bɛ dan sigi bi VOA Banbara ka gɛrɛn na min lasera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ ka bɔ Bamakɔ.